Mali julaw togola sugu min sigilen do kɛrɛnkɛrɛnnenya la san laban in kɔnɔna na n'an ko ma ko foire de fin d'année de Bamako fiyaba o baaraw bɛ sen na tele ɲɛta kɔni cɛwkelen do a kɛnɛ kan ka se ka kibaruyaw ɲini k'a di sida bana a kana se ka bɔ muso lasirilen na ka a den yɛrɛ lasɔrɔ ni ye wulikajɔ min bolo dalen do yɔni san 2019 ka fori maramafɛn bɛ maa o maa bolo jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan ka se ka bɛɛ lajɛlen ka maramafɛn minɛ a la ni ye wale min ni a bolo dara an ka jamana marabolo aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni arabil sani kalo tile 16 hijira san 1440 sugu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san yɛrɛ laban na n'an ko ma ko foire de fin d'année de Bamako n'o bakurubalen n'an ko ma ko fiyaba 2018 o baaraw kɔni bɛ ka kimɛ i n'a fɔ sibiri tɛmɛnen a baaraw nun donna jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita ale tun bɛ baaraw nun donni kɛnɛ kan o sugu in kɔni a bɛ sen na an bɛ don minɛ ko bi walasa an yɛrɛ bɛ se ka sugu in kibaruya sɔrɔ tele ɲɛta kɔni cokolen bɛ nin sugu kofɔlen kɛnɛ kan ni an yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ min ma ko parc d'exposition o ye yɔrɔ min dilen do julaw kɔni ma u ka julaya bɛ se ka kɛ a kɛnɛ kofɔlen kan jama caman kɔni bɛ kɛ i kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan su fara tile kan walasa maaw yɛrɛ bɛ se ka taa sanni kɛ cogo min na julaw tɔgɔla so ɲɛmɔgɔba danka n'o ye Mamadu Baba Sila ale kɔni ye i fɛla fɔ ka fɔ baara ninnu kɔni tagabolo bɛ cogo min na tagabolo ka fisa ka ɲin laɲini kɛ jama fɛnɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa nin sugu kofɔlen na ka se ka taa sanni kɛ ka yira ka fɔ sɔngɔw fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ jiginen don Mamadu Baba Sila walasa an yɛrɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ ani sugu yɛrɛ bɛ cogo di an ye wulikajɔ min kɛ kunungo tele ɲɛta tɔgɔ la an ka jɛ ko seereyaw lajɛ julaw tɔgɔla yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ n'an ko ma ko parc d'exposition n'a yɛrɛ bɛ Bamako yɛrɛ pankolonjigi so sira kan sugu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ senna yen nɔ nin wagati ninnu kɔnɔna na ka kɛ ni Mali yɛrɛ julaw tɔgɔla soba min bɛ n'an ko ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali ka taa se Bamako yɛrɛ mairie-ba ka bolo di ɲɔgɔn ma o baaraw kimɛli bɛ sen na sisan nin yɔrɔ kofɔlen na maa kɛmɛ sigiyɔrɔma caman de bɛ na tile fɛ o togo kelen na su fɛ walasa ka se ka na sanni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Mali julaw ɲɛmɔgɔyaso bɛ ka wasa sɔrɔ nin baara kofɔlen na hali ni y'a sɔrɔ a kuntagala ma jɛnya fɔlɔ foire dayɛlɛla foire in kɛ kun ye fɛn damadɔ ye a fɔlɔ an bɛ san laban ye mɔgɔw b'u ka sannifɛnw minnu b'u bolo o b'a ɲini ka a sɔngɔ ɲɔngiri pour que k'a feere teliya la parce que san laban ye seli wagati dɔw ye fana ye an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a b'a sɔrɔ ekɔlidenw fana bɛ vacances la donc u ka se ka na ekɔlidenw denmisɛnninw n'u somɔgɔw u ka se ka na kɛnɛ sewalen na kɛnɛ mun ni denmisɛnninw b'u ta sɔrɔ a kɔnɔ e maakɔrɔbaw fana b'u ka santa sɔrɔ a kɔnɔ ka d'a kan fɛn minnu kan ka bila yan nɔ an jigi b'a kan ka fɔ a sɔngɔw ɲɔngirilen don o kama an bɛ wele bila jagokɛlaw bɛɛ ma zena kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛna kɛnɛ dɔw sigi n'an b'a fɔ wantere kɛnɛ ni tubabukan na an b'a fɔ ma grande braderie an bɛ julaw wele minnu o hakilina ye minnu kun minɛ u ka u magɛrɛ chambre de commerce la ani commission d'organisation mɔgɔw la pour que don kɛrɛnkɛrɛnni an bɛ mɔgɔ kelen ta o bɛ na ka na ka wantere kɛ tile kelen kɔnɔna na o wantere in kɔnɔna na fana an bɛ a bɛ fɔ min ma ko tombola c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ na tike ta ka don bɛɛ k'i ka tike kunkurun i b'a garder i bolo i b'a minɛ i bolo donc ni tombola nin bɛ kɛ i bɛna k'i ka tike kunkurun nin bila panier kɔnɔ an bɛ denmisɛnnin dɔw wele ni bolo bɛnna ni mɔgɔ min ka tike numéro ye donc donbolo bɛ kɛ i ye donc olu bɛɛ ye fɛn kuraw ye minnu b'a to jama bɛ na cogo min na ka jama bɛ to kɛnɛ kan ka mɛn et puis ka sanni kɛ ka denmisɛnninw nisɔndiya kabiri an ye baara in daminɛ 2015 fo kana bila bi la
san o san an b'a sankɔrɔta ni fɛn dɔ ye. Donc san o san an b'a a ɲini de a ka taa ɲɛ. Bon tant que o taa ɲɛ bɛ mɔgɔw hakili la, donc n'a fɔra tuma o tuma k'a bɛ kɛ, dɔ de bɛ fara jama kan ka taga fɛ. An kɔni bɛ mun ɲini jama fɛ, taga ɲɛ in a tɛ sɔrɔ gansan dɛ, a bɛ kɛ gɛlɛya dɔ de kan fo bɛɛ lajɛlen ka sɔn n'o ye. O gɛlɛya ye jumɛn ye? Bɛɛ lajɛlen ka jɛ n'a ye sariya minnu fɔra foire kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen ka jɛ n'o sariya ye. O de kama san o san n'an b'a kɛ, an b'a kɛ ni sankɔrɔta ye. Donc fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ bɛn jama ma, et ni a bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ o jama bɛ caya ni kɔrɔlen ye. An b'aw hakili lajigin k'a fɔ sugu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ nin ye ni an ko a ma ko Fiyaba 2018 baaraw yɛrɛ n'u donna sibiri tɛmɛnen ka bɛn ni décembre kalo tile 22 ye. Wa sugu in bɛna to senna ka taa bila fo janvier kalo tile 2 san 2019 min ni an kun dalen bɔ. O de y'a to Julaw tɔgɔla so ɲɛmɔgɔba dankan ni o ye Mamadu Baba Sila ye. Ale kɔni ye wele bila Bamakɔkan ni Maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma walasa u se ka n'u ka sanni kɛ ni sugu kofɔlen in kɔnɔ cogo min na. Alisa minnu ma se ka yɔrɔ ta, yɔrɔ dɔɔni tora u kana, parce que comme y'a fɔ a ye ka tɛmɛ, nin ye foire locale de ye, nin dabɔra jamanadenw yɛrɛ de kama. Mais kɔfɛmɔgɔw nana dɛ ka caya yɛrɛ de, olu yɛrɛ bɛna ɲini ka caya. Jɔnni sugu kɛrɛnkɛrɛnnen in ka fori wagati cɛ fɛn minnu mana bɔ a la ka kɛ ni teli ɲɛta ni Mali Julaw tɔgɔla soba min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko chambre de commerce u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na. An bɛ n'o da teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Alisa ni sugu kɛrɛnkɛrɛnnen kun kan ko kɔrɔfɔw la bi sɔgɔmada in na kɔni teli ɲɛta ye wulikajɔ min kɛ ka taa a kɛnɛ kan. Maa minnu kɔni talen don sanni na ani Julaw yɛrɛ minnu kɛlen don k'u ka feerefɛnw kɔni sarada ni kɛnɛ kofɔlen kan walasa sanni feere o bɛ se ka yakubaya an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Aissata Bathily ani a ka jatala Layi Mamadu Tarawele u y'u ka kuma galamani tɛnku maaw kɔnɔna ɲininkali minnu kɛra ni jaabi minnu sɔrɔla la an ka jɛ ko o lajɛ. Sɔgɔmada fɛ nɛgɛ sanga 10 o y'an sɔrɔ Bamako parc des expositions na ni yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna maaw bɛ kana dɔɔni hali n'a y'a sɔrɔ sɔgɔmadafɛla de don kana foire de fin d'année de Bamako la ni chambre de commerce yɛrɛ de y'o labɛn walasa an ka jamana jagokɛlaw bɛ se k'u ka minɛnw bɛɛ feere nɔgɔya la cogo min na min kɔni ye standu ye olu bɛɛ kɔni labɛnnen don ni wagati in na walasa ka se ka sannikɛlaw kɔnɔ n'olu yɛrɛ bɛ yan nɔ ka ban ani minnu yɛrɛ nana u kelen walima u n'u ka denbayaw nana ka se ka sanni kɛ walima k'u yalayala ni foire in na. Bon, ne nana visite la. Au fait, me fais kana sanna mais nana juste bi kana lajɛ yɔrɔ cogo min na ni denmuso nana ɲɔgɔn fɛ n'a yira la comme ale kun ma deli ka se yan nɔ. Yɔrɔ ɲana toro, décoration ɲana, place bɛɛ kɛ yen nɔ, tout est calme aussi. Et puis sécurité bɛ da la, c'est bien quoi. Les membres du sous-région viennent aussi. Donc pour moi ko ɲumanba de don wa parce que olu fana bɛna lajɛ u bɛ segin ka taga u ka jamana kan. U bɛ Mali fana représenter en quelque sorte. Donc organisation on est à ɲɛna, ne je trouve que a ɲɛna. Donc an nana munumunu la, an nana an ka fɛnw la ɲɔgɔn fɛ wa. Donc an bɛɛ ka se ka na ka passer du temps ensemble en famille et puis tout ça. Donc je trouve que a ɲɛna u ka organisation a bɛɛ ɲɛna wa. Tout le temps mɔgɔ ka to so, denmisɛnninw bɛ to so, u bɛ tin fɛnw min, u tɛ bɔ, u bɛ to so fɛnɛ ma. Donc n'o ni fɛn fasugu ka organiser c'est bien quoi. U bɛ bɔ, u bɛ na u ka fɛn, ils vont venir en famille, ils vont passer du temps ensemble quoi. Donc je trouve que ça c'est bien. Ne nana far lagɛ, ne ni mamuso de nana. Ne ye far sɔrɔ a cɛ ka ɲi, fɛn caman b'a kɔnɔ. N ye makɔrɔni feere yɔrɔ ye, n ye parfum feere yɔrɔ ye. Nye jus feere yɔrɔ min bɛɛ ye. Tiɲɛ na yɔrɔ labɛnnen don ka ɲa. Yɔrɔ labɛnna ka ɲa dɛ. Maa min kɔni y'a labɛn u ye baara ɲuman kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a ɲana yɛrɛ de. A mɛra sidasi. Tiɲɛ na u kan ka fo. Baara kɛcogo ɲana yɛrɛ de. Ɲana yɛrɛ fo k'a fɔ k'a ɲana. Ne nana yaala ka fɛnw de lajɛ. A labɛnna yɛrɛ de, a ɲɛna yɛrɛ de. Parce que ne an yɛrɛ ka wuli ka taa foire la nin y'a siɲɛ fɔlɔ dɛ. Yɔrɔ an tɛ ɲuman juguman dɔn a la dɛ. N'a ye ɲuman min ye o kɔni o de ka ɲi an ɲɛna. Min ye Fiyaba ye n'ale ye foire de fin d'année de Bamako ye n'ale ye foire de fin d'année de Bamako ye feerekɛlaw kɔni y'a yira k'a kɔni labɛnna ka ɲɛ kosɛbɛ u ye chambre de commerce baarakɛlaw fo u ka cɛsiri la ani k'u ka nisɔndiya ani u ka nimisiwasa yira ni foire in labɛnni la an ka jamana kɔnɔna. Organisation kɔni ɲɛna mais sanni ɲɛnama tɛ quoi
san ɲɛnamatigɛ in tɛ ɲɛ tɛ yɔrɔ kɛcogoya la jamaba ma na sari ɲɛnama depuis sɔgɔma an wulila fo sisan sanni ma kɛ quoi o de gɛlɛya b'an kan pour le moment sannibaliya ni a wagati dɔw la mɔgɔw bɛ na kosɛbɛ wagati dɔw la yɛrɛ an bɛ tile ban sigilen mɔgɔ tɛ na bon i m'a ye ni sɔgɔmada in na sisan depuis ni 9h an bɛ yan nɔ jusqu'à 13h mɔgɔ ma na ni rien wulafɛla ninnu na ka taa fo sufɛla wagati na a ka fisa mɔgɔ kelen-kelenninw bɛ na ne na baara ɲini de na ne n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ da la ne y'u ye ne tugura u fɛ quoi sanni bɛ dɔɔni dɔɔni marché bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni a ka fisa dɔɔni quoi mais ne ka yecogo la a tɛ comme kɔrɔlen quoi aw minnu ye sannikɛlaw ye aw dɔrɔn de kɔni bɛ ka kɔnɔ ni wagati in na feerekɛlaw fɛ walasa a kana u ka sugu ja ani aw yɛrɛ fɛnɛ ka se ka na fɛn dɔw saw ye minnu tɛ sɔrɔ yɔrɔ si Bamako fo Fiyaba 2018 la ni chambre de commerce y'u labɛn aw ka lafiya kama. Sida bana ye bana ye min ni a kɔlɔlɔ kɔni ni a kasara barika bonyana wagati tɛmɛnenw na hali ni y'a sɔrɔ wulikajɔw kɔni ni fɛɛrɛ caman bɛ ka bila sen kan walasa sida bana yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na min sigilen don kɛnɛya yɛrɛ sabatili ma ka taa se foroba yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka lasanuya cogo min na o minisiri Sanba Usumani So ale kɔni ye baara boloda baara min ni o bɛ tali kɛ muso lasirilenw ni an yɛrɛ bɛ se ka fɔ muso kɔnɔmaw ni u kɔni kɛra jiginnifɛn ye sida bana kana se ka bɔ o la ka den yɛrɛ lasɔrɔ cogo si la o baara in ka se ka o bila sen kan anw ka jamana kɔnɔna na yanni san 2019 min ni an kun dalen b'o kan tile damadɔ yanni a cɛ o laban wagatiw bɛ taa se yɔrɔ yɔrɔ sida bana kɔni kana se ka bɔ denba yɛrɛ la ka se ka den kɔni nasɔrɔ cogo si la nin baara ninnu kɔni nun donna an ka minisiri fɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Sanba Usumani So ka se ka cɛsiri kɔni kɛ ka ɲɛsin nin ma n'i ye sida bana yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bana don min ni a degun kɔni ka bon bari bana in kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ a nin na walasa an yɛrɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Jamila Tarawele ale ye ɲinini minnu kɛ sida bana ko kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Desanburu kalo ye min ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ a ta ni ka sida bana kɔni kɛlɛ o de hukumu kelen kɔni kɔnɔna la an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani jɛya sabatiliw ma olu kɔni ye baara dɔ boloda Sabalibugu dɔgɔtɔrɔso la walasa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na muso minnu kɔni garizɛgɛ kɛra sida bana ye u denw bɛ se ka kisi cogoya min na sida bana ma baara ninnu kɛra Sabalibugu Asako la kɛra jumadon desanburu kalo tile 21 san 2018 wa fɛn min ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ni jɛya ko ma o secrétaire général kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se an ka Bamako sigida 5nan ɲɛmaaw ni o ye a maire ye ani a ladala maakɔrɔbaw Bamako sigida 5nan o maire kɔni ye a yira fɛn min ye dɛmɛbaga jɛkulu fo ka taa se minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani jɛya ko ma a ye Sabalibugukaw ka degun kɔni yiraw la wa a ye foli ani tanuni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u bɛ ka waleya minnu kɛ laɲini min bɛ an ka jamana ɲɛmaaw la wasa fɛn min ye muso minnu kɔni garizɛgɛla sida bana la u denw ka se ka kisi sida banakisɛ ma cogoya min na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sida bana bɔli bala ka se den ma o ka se ka ban an ka jamana kɔnɔ san 2019 kɔni waatiw la a ko walasa o laɲiniw ka sabati fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ani an ka jamana ɲɛmaaw fo an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka dɛmɛ don maaw la minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu ni o garizɛgɛ donna sida bana in na ni ka tila ka yɔrɔ baarakɛdaw bila senga minnu bɛ ni muso kofɔlenw kɔni ka se ka u tɔpɔtɔ fɛn min ye u ka se ka furaw ani lakana sabati siraw bɛɛ lajɛlen matarafa den minnu ni o b'u garizɛgɛ la olu bɛ se ka kisi sida bana ma cogoya min na fɛn min ye an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani jɛya sabatili ma o secrétaire général kɔni ye a yira ko olu ka minisiriso kɔni ka waleya kɔni bɛna ɲɛsin muso ko o lajɔlen de bɛ ni o garizɛgɛra sida bana la fo ka taa se muso minnu ni u denw b'u sin na ni sida bana b'u la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na denmisɛnnin ninnu u bɛ se ka kisi cogoya min na ni k'u tanga sida bana ma wa a ko a bɛ wele bila ka ɲɛsin an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma hakaja minnu ka baara kɔni ye ni maa kofɔlenw minnu ni sida bana kɔni y'u sɔrɔ ka lakana bɛ se ka sabati cogoya min na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa ni muso kofɔlen ninnu u bɛ se ka kisi cogoya min na walima u denw bɛ se ka kisi cogoya min na sida bana ma bawo a y'a yira k'a fɔ sida carini sira min bɛ yen nɔ bi an bɛ don min na i komi bi o dɔ kɔni ye den ka sida bana sɔrɔ soit kɔnɔbara la walima sinji nasira fɛ
fɛ o de hukumu kɔnɔna la y'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ min kɔni filɛ nin ye sen na bɛɛ lajɛlen kan ka k'i kun o ye waasa sida bana bɛ se ka ban an ka jamana la cogoya min na. Hakilina jiginna nin kalo in kɔni fɛn min ye wulikajɔ min bɛ kɛ desanburu kalo o desanburu kalo waasa ka se ka sida bana kɔni kɛlɛ ɲina an ka jamana kɔnɔ a kɔni kun bilalen bɛ hukumu min kɔnɔ o de kɔni ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni sida bana t'i la k'o kɔni ye maliden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye. An bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kisi bana jugu tɔɔrɔ ma. Ka kɛ ni lakanabaliya min cɛkora an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔnfɛla la san 2012 jamana bɔrɔtɔla dɔw kɔni tun nana ka fɔ u bɛna an ka jamana bɔrɔtɔ o kɛra sababu ye ka lakanabaliya kɔni cɛko an ka jamana kɔrɔnfɛla la e ko lakanabaliya in kɔni labanna ka na i cɛko jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ marabolo duurunan ni an b'a fɔ o ma ko 5e région n'o ye Mopti ni a mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumeli Bube Mayiga ale ye tagama min kɛ ka taa Moptikaw fɛ yen nɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ yɛrɛlakana jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ani maa o maa kɔni bɛ yen nɔ walasa ka se ka marifa ta k'i yɛrɛlakana ka yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka marifa bɛna minɛ i la a bɛ fɔ min ma ko désarmement ani ka tila ka maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni maramafɛn tabaga jɛkulu maa dɔw kɔni don olu yɛrɛ bɛ se ka fara an ka finitigilakaw kan cogo min na ninnu baara bolodali ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Sumeli Bube Mayiga ka dantigɛliw kɔnɔna na Moptikaw fɛ yen nɔ walasa an yɛrɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la basigi ani kolosuma bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Jamila Tarawele ale ye ɲinini k'a la a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana kunkanko kibaruw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana cɛmancɛ bolo la an ka marabolo ɲɛma Sumeli Bube Mayiga ale y'a yira kunnafoni nasira kuraw fɛ a bɛ fɔ min ma ko Twitter k'a fɔ fɛn min ye cɛden caman de bɛ yen nɔ minnu bɛna u yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana cɛmancɛ bolo la walasa bɛn ani basigi bɛ se ka sabati cogoya min na ka kɛɲɛ ni baara min bolodalen b'u fɛ waasa jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'u kun bɛ ka u yɛrɛ lafasa olu ka maramafɛnw bɛ se ka minɛ u bolo cogoya min na ka kɛɲɛ ni bɛn ani basigi baaraw ye nka jateminɛw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sebaya sɔrɔ jamana cɛmancɛ bolo la Amadu Kufa kɔni ka fatuli min kɛlen filɛ nin ye bawo ni ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dancɛ bɔ anw ka jamana ani Burukina jamana cɛ fɛn min ye maliden 500 bɔɲanko de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔnɛna u ni la wulikajɔw kɔni senfɛ min kɛra siyaw ni ɲɔgɔn cɛ o ni ka fɔ la wa jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Sumeli Bube Mayiga a y'a yira k'a fɔ waleyaw bɛna kɛ ka se ka an ka cɛdenw fɛnɛ dege kɛlɛ nasira wɛrɛw la cogoya min na u bɛ se ka wulikajɔw kɛ hali ji yɛrɛ cɛmancɛ la cogoya min na kabini kunnafoniw kɔni sɔrɔla k'a fɔ Amadu Kufa ko ale kɔni bɔnɛna ani la Faransi cɛdenw ka wulikajɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ minnu ma ko Barkan an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Sumeli Bube Mayiga a kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na waasa an ka jamana cɛdenw u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogoya min na ni yɔrɔ kofɔlen in na bawo a bɛ ɲini kana san 4 bɔ kabini Amadu Kufa ni a nɔfɛmaw ye u yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana cɛmancɛ bolo la fɛn min ye siyakɛlaw kɔni fanga bonyana kosɛbɛ dantɛmɛ walew fɛnɛ kun bonyana o kɔni kun kɛn bɛ sababu ye ka maa caman gan i kamana la wa maliden caman bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ ni kɔni tora a la jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Sumeli Bube Mayiga a ko ale kalenkan de ye bɛn ani basigi bɛ se ka sabati cogoya min na wa a ko a b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma ko a tɛ ka siyasi kɛlɛ nka olu ka kɛlɛ kɔni kun ye fɛn min ye lakana sabatibaliya u bɛ se ka bɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ baara ninnu kɔni bɛna daminɛ tɛnɛndon in na desanburu kalo tile 24 san 2018 ni ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a camancɛ bolo la fɛn min ye an balima filalakaw ye bamananw bɛ ka olu ni fɛn min ye dogonw de kɔni jateminɛ k'u kɛ dantɛmɛwale kɛbaw ye ka sɔrɔ filaw yɛrɛ fɛnɛ hakili la k'a fɔ anw ka lakana sabatibaw ni o ye an ka armée cɛdenw ye ko olu fɛnɛ bɛ ka u to dantɛmɛwale dɔw bolo ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen de ye malidenw ye wa u y'a yira k'a fɔ fila bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛ se ka kɛ dantɛmɛmaa ye an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ani basigi nɔgɔya an ka jamana ye. Farafina bangun ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o kibaruyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɔnɔwari jamana kibaru la jɛkulu kura kɔni bilalen filɛ sen kan waasa fɛn min ye kɔnɔwari jamana ɲɛmaakɔrɔ Konan Beji ale ni Alassane Ouattara u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔn kɛ cogoya min na walasa kɔnɔwari jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na an hakili b'a la k'a fɔ utukalo tɛmɛnen kɔni na fɛn min ye mankan caman kɔni kunbɛn fɛn min ye kɔnɔwari politiki tɔn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko PDCI ni o ye le Parti démocratique de la Côte d'Ivoire ale ni Alassane Dramane Ouattara o ka politiki tɔn o kɔni ka baara
ɲɔgɔnyaw kɔni kun dabila bɛ wagati dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini san 2010 wagatiw la nka fɛn min ye u ka parti kadiribaw ye olu kɔni jɛlen tɛ n'a ye cogoya si la fɛn min ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Kona Beje ani jamana ɲɛmaa min bɛ yen nɔ sisan Alassane Ouattara ko olu ka partiw ka bolodiɲɔgɔnmaw ka se k'a dabila cogoya min na wa o de hukumu kɔni kɔnɔna la dimanche don kɔni ye lajɛrɛba de kɛ ni o kɛra sababu ye ka maa ba 5 bɔɲɔgɔnko de fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka bɛn ani kelenya sabati ni politikitɔn fila ani ɲɔgɔn cɛ nin kɛnɛ in kun wasalen don kosɛbɛ bawo fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa dankan ni o ye vice président ye Daniel Kablan Dukan ale yɛrɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan wa a y'a yira k'a fɔ fo kɔnɔwarikaw ka jɛ de k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa basigi ani ɲɛta u bɛ se ka sabati kɔnɔwari jamana kɔnɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ minnu kɔni kɛra san 8 tɛmɛnen na cogoya si la u tɛna se k'a to fɔnkɔɲɔgɔnya dɔw ka kɛ sababu ye ka kɔnɔwari jamana yɛrɛ fɛnɛ sigi kɔ wa a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye politikitɔnw ɲɛmaaw ye ni o ye mɔgɔkɔrɔbaw ye ni fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka fɛɛrɛ kɛ k'o ladilan nka politikitɔn fila ninnu kɔni ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kɔnɔwari jamana a ɲɛta a bɛ se ka sabati cogoya min na. Emmanuel Macron ni ale ye Faransi jamana kɔni kuntigi ye a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye lakana sabatibaw musaka minnu kan ka di olu la ko fosi tɛna b'o la hali n'a sɔrɔla an bɛɛ lajɛlen b'a kalama kulu minnu kɔni wulilen bɛ fanga kama bi ni a bɛ fɔ a ma ko gilet jaune walasa ka se ka musakaw nɔgɔya Emmanuel Macron kɔrɔlen ni a kɔni bɛ jamana kɔ kan a da don man di a ka jamana kunkanko kuma la nka ni waati in kɔni na Emmanuel Macron sibiridon décembre kalo tile 23 a kɔni ye a yira ka cɛden minnu ni a bɛ fɔ olu ma ko Barkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chad an'olu ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ wasa ka se ka olu hakili sigi a y'a yirula k'a fɔ fɛn min ye musaka min kɔni kan ka don lakana sabatili nasira la ko fosi tɛna na o kɔni jɛ Emmanuel Macron a ye ladala dumuni kɔni kɛ ni a ka cɛdenw ye u b'a fɔ min ma ko repas de Noël wasa cɛden minnu kɔni bɛ farafinna tilebi bolo la bi ka se ka dantɛmɛ wale kɔni kɛlɛ an'olu kɔni ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ wasa ka se ka Faransi jamana ka dɛmɛ kɔni yira u ka cɛdenw na minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ don min na i komi bi Emmanuel Macron ka nin kuma minnu filɛ nin ye ni dun ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ a bɛ fɔ minnu ma ko gilet jaune olu ka wulikajɔ kɔni n'i ye a jateminɛ u bɛ ka fɛn min kɔni ɲini Faransi jamana fɛ kɔni musakaw bɛ t'i jɔ an bɛ don min na i komi bi fo miliyari 10 bɔɲɔgɔnko u yɛrɛ ka Faransi wari la Emmanuel Macron a kɔni ye a yira u ka cɛdenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la force Barkan min bɛ Chad ko u kan ka waleya bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasa u bɛ se ka u ka baara ka se ka lakana sabati Faransi jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ cogoya min na ko kan ka kɛ Faransi ka bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye dantɛmɛ wale min kɛra Strasbourg fo ka taa se l'Amérique jamana ye i senbɔli min kɛ Syrie kɛrɛ la Emmanuel Macron a kɔni a yira k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamana ye ale kɔni cɛsirilen de bɛna to walasa ka se ka dankari cogoya min na dantɛmɛ wale ani jatigɛ wale minnu kɔni bɛ ka kɛ an bɛ don min na i komi bi diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ko olu ka wulikajɔ kɔni fosi tɛna bɔ a fanga la u ka jamana kɔfɛ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron Chadi jamana la ani a ka cɛdenw kɔni ka sigikafɔ kɔfɛ fɛn min ye Emmanuel Macron ani Chadi musolaka 400 bɔɲɔgɔnko kɔni ye sigikafɔ kɛ wasa musow ka ɲɛta u bɛ se ka boloda cogoya min na Chadi jamana la o sigikafɔ kɔni kɛra dimanche don musow yɛrɛ tɔgɔlaso la Chadi jamana kɔnɔ musow kɔni sigiyɔrɔ n'i ye musow kɔni sigi 100 sara la fɛn min ye muso 78 bɔɲɔgɔnko bɛ i b'a ye k'a fɔ olu ma don kalan na ka sɔrɔ n'i ye cɛw sigi 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ cɛ 50 ɲɔgɔnna de bɛ yen nɔ min kɔni ma don kalan na o kɔni b'a yira k'a fɔ fɛn min ye musolakaw ye u ka hakɛw kɔni tangalen tɛ kosɛbɛ Chad jamana la wa n'i ye musow kɔni sigi halisa Chad jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigininw 100 sara o 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ 70 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ don furu la yanni san 18 cɛ wa kuma caman na i bɛ taa sɔrɔ furu ninnu kɔni ye jagoya furuw ye o de kɔni hukumu kɔnɔna la Chad musolaka minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ musow ka hakɛw lafasali ma u ni jamana ɲɛmaa ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye olu kɔni sigira ka fɔ kɛ wasa u bɛ se ka fɛɛrɛw boloda cogoya min na Chad musolakaw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ ni ka u sen don Chad jamana yɛrɛ ɲɛta baaraw la cogoya min na nka Chad musolaka ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ olu ka jamana marabolo kɔni ka
kɛlɛ dɔ ye musolaka ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min ye Cadi jamana ɲɛmaaw ye k'u bɛ ka waleya dɔw ta ani fɛɛrɛ dɔ wasa fɛn min ye musow ka bangeli u bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na bari an bɛ don min na i komi bi Cadi jamana kɔni na musow kɔni ka den sɔrɔ kɔni bɛ taa den 6 fo ka taa o sanfɛ nka u bɛ ka wulikajɔw kɛ wasa musow na se ka dan den 3 ma cogoya min na san 12 natɔw la ni kuma ninnu kɔni ɲɛfɔra minisiri fɛ min yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɛta sabati siraw ma Cadi jamana la ni o ye Mariam Mahamat Nuru ye nka Emmanuel Macron a kelen ka kuma ta ni kɛnɛ in kan a ko ale hakili b'a la waati ko farafina jamanaw ma ko u kan ka kɛlɛ fɔlɔ min kɛ ni o de ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bange kɔni o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na a ko a ma bɛɛ farafin jamana caman ma nka a ko n'i ye farafina ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ farafin jamanaw la ni o sɔrɔ tɛ yen k'o ye waleya min bɛ dankari adamadenya yɛrɛ ka hakɛw tangali la ni lakana ma se ka sabati kɛnɛya ani lakana ma se ka sabati o jama caya kɔni ko a bɛ kɛ degun de nka a tɛna kɛ sababu ye cogoya si la ka farafin jamanaw kɔni lataa ɲɛ nin kɛnɛ kelen ka fɛn min ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko gynécologue ni olu bɛ musow ka kɛnɛya sabati o dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ siɲɛ caman de la musow kɔni ni bɛ to bange senfɛ bawo u cɛw kɔni tɛ jɛn n'a ye cogoya si la u ka se ka fɛn min ye ka muso ninnu opere wasa u ni denw bɛɛ lajɛlen ni bɛ se ka tanga cogoya min na nka Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ye a yira u la ko Cadi jamana dɔgɔtɔrɔ olu de kan ka se ka sigi ka fɔ kɔni boloda u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wasa k'a dɔn ko muso ni tangali o ye a ka hakɛ dɔ ye Emmanuel Macron a kɔni ye layidu ta Cadi musow ye ni $10 bɔɲanko ye euro wari la walasa musolakaw u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛ ye nasira fɛ wa a y'a yira k'a fɔ Faransi jamana bɛ na Cadi jamana ɲɛmaa kɔni dɛmɛ wasa wasaden kalata min bɛ yen nɔ hakaja mɛrisigi minnu kan ka kɛ san 2018 laban in na ni olu kɔni ma se ka kɛ bawo fɛn min ye musaka ko ye o kɔni kun gɛlɛyara Cadi jamana ma Emmanuel Macron a kɔni a yira k'a fɔ olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka fara Cadi jamana kan o kalata kofɔlenw bɛ se ka kɛ cogoya min na Somali jamana kibaru la dantɛmɛ wale kɛba minnu bɛ olu ka jamana la ni o dɔ bɛ wele ko Shebab olu kɔni filɛ nin ye ka balawu kɔni ta ni ka u jɛkulu wɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ni o ye groupe État islamique ye u y'a yira k'a fɔ olu bɛna waleya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari groupe État islamique la u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ye jɛkulu ye min kɔni ni olu kan ka u ka fanga bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a ma walasa a bɛ se ka bɔ Somali jamana la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ jɛkulu in ka laɲiniw kɔni tɛ Somali ɲɛta ye cogoya si la hakaja silamɛya yɛrɛ lafasali wa o de hukumu kelen kɔnɔna la u kɔni ye a yira décembre kalo tile 21 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ci lasela fɛ ni o ye Sheikh Ali Der ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye ci lase u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen ma wasa u ka se ka État islamique ka cɛdenw ma kɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka dankari olu la cogoya min na hakilina jigina Somali jamana yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye dantɛmɛwale kɛba min bɛ ni o bɛ wele ko Daesh nin kɔni ye jɛkulu ye ni a bilala sen ka san 2015 wagatiw la wa n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a kɛlɛkɛ fanba de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔra jɛkulu min ni a bɛ fɔ o ma ko Shabab wa an bɛ don min na i komi bi jateminɛw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu kɔni tɛ tɛmɛ maa 100 damadɔ kan nka u kɔni dagalen bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma ko Puntland ni o yɛrɛ man jan faba yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma ko Kandala wa o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na kabini san 2016 sebaya kɔni kun b'u bolo o yɔrɔ kofɔlenw na an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn fɛn min ye fɔngɔɲɔgɔnya kɔni ka bon kosɛbɛ ni banbagaci jɛkulu 2 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Shebab ani groupe État islamique ye nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ k'a yira k'a fɔ ko fɔngɔɲɔgɔnya ninnu kɔni kunba ye tɔrɔmɔɲɔgɔn kɔni ko ye wa ni wagati labanw na jɛkulu min n'a bɛ fɔ o ma ko groupe État islamique olu kɔni kun bɛ ka ja kɔni caman bɔ o jaw kɔni na fɛn min ye Shebab kɔni ka kɛlɛkɛden ma 14 o kɔni siw b'u bolo ni ka a fofo farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ko karate ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni dege bolokuru yɛrɛ ta fanfɛla la ani sen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a la o ɲagaɲaga min bɛ sigi o tako 18 a bɛ fɔ min ma ko 18e édition o bilara sen ka Bamakɔ Mali yɛrɛ karatekɛlaw kɔni bɔra Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na i sen don nin kulonkɛ in na u baara min ni a bilara sen kan teleɲɛta kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka a ko ɲɛɲini n'i ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a kɔni kɛra wasa ye bari Bamakɔ kɔni ale wulila k'i jɔ ni saraba ye Kulukoro dar'o kan
dugu min ni o y'an ka jamana yɛrɛ marabolo duurunan ye n'o ye Mopti ale kɔni nani jɔyɔrɔ yɛrɛ sabanan na. Bakari Musa Ari Maïga ani a ka jatala Musa Diallo u ye seereya mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Karaté championnat siɲɛ 18 o kɛra Bamako Palais des Sports kɔnɔna na décembre kalo tile 23 in na. O kɛnɛ kan Mali karatékɛla bɛɛ tun bɛ yen nɔ, u bɔra Mali fan bɛɛ ka na championnat in participer. Mali région bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. O hukumu kɔnɔna na sa k'a fɔ k'a da kan Mopti délégation n'o tun bɛ maa 7 la. Nin kɛra olu siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ karaté championnat 3e ye. U y'a coupe sɔrɔ maa 7 tun bɛ o la, ni musoman kelen tun b'o la n'o si bɛ taa san 12 la. Mopti délégation ta kɔfɛ arbitre kelen fana bɔra Mopti kana fara a kɛnɛ kan. An ka jɛ ka arbitre ka faamuyali lamɛn. An kun nana championnat de kama kana Mopti représenter championnat na Bamako. Donc nali soara ma ala y'a kɛ baasi ma k'a la. An sera ka médaille dɔw sɔrɔ, an bɛ ka segin n'o ye, ani an kɛra 3e fɛnɛ ye, 3e national, an bɛ ka segin n'o trophée de Mopti. Nka an nali a ma nɔgɔya an bolo. On a eu beaucoup de problèmes, difficultés financières y'an sɔrɔ. Barisa an nana ni athlètes caman ye. Et athlètes 3-4 ɲɔgɔnna min ye an bolo, u caman yɛrɛ y'u ka passe de bɔ ka na pour que ka se ka na. An ka ligue ma se ka moyen sɔrɔ ko wari tɛ yen. Bon, an kɔni denmisɛnninw yɛrɛ y'u ka wari de bɔ ka na Mopti représenter. U nalen u y'u seko kɛ. U sera ka bronze dɔw sɔrɔ ani an ye or dɔ fɛnɛ sɔrɔ ka kɛ 3e ye. Salifu Maïga n'o ye Mopti combattant dɔ ye, ale compétira kata la, n'a ka kata tɔgɔ ko Suprapai. Ale hakilina nin ye mun ye nin ko la? Athlète minnu nana nin ye dɔw siɲɛ fɔlɔ ye, dɔw siɲɛ filanan ye ka na Bamako compétition na. Donc a yira k'a fɔ ko progrès kɛra parce que siɲɛ kelen nana san fɔlɔ min na ka se ka médaille ta. Donc vraiment o ye belebeleba ye. An bɛ cɛw de bɛ muso kelen kun b'an cɛ la. Mais a siɲɛ fɔlɔ de nin ka na fɛngɛ la 12 ans kɔni mɔgɔ b'a kan denmisɛnnin mais a ye médaille ta. Donc vraiment o b'a yira k'a fɔ minnu kun nana athlètes minnu nana ils étaient décidés u ye baara kɛ. Normalement combattant bɛɛ kun kan ka na i n'a fɔ musow ka équipe combat la ani kata la, individuel cɛw ka équipe combat la ani kata la, donc ani individuel. Bon ni kun y'a ta k'a lajɛ a bɛ caya, a bɛ taa combattant 10 ani kɔ la. Mais malgré tout an sera ka na ni combattant 6 coach b'a kɛ 7 ka fara arbitre kan 8. Donc o b'a yira k'a fɔ fɛnw ma dafa. Donc an bɛ welewele da, d'abord an b'a da fédération ye u ka ligue dɛmɛ, k'a da ligue fana ye, ligue fana ka athlètes bila ka na compétition na. Parce que surtout an bɛ région de kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen a centralisé la a ye Bamako de. Athlètes mana Bamako fɛn dɔ bɛ yen o t'a dɔn karaté kɔnɔna na. Donc ni min bɛɛ nana a bɛ niveau dɔ sɔrɔ, a bɛ fɛngɛ dɔ sɔrɔ, il faut que athlètes ka na. Donc an b'a fɔ ligue ye hali ni an bɛ geribuya de kɛ pour que vraiment athlètes ka sɔrɔ ka na, o ka kɛ wulikajɔ ka kɛ athlètes ka na ka bɔ. Parce que normalement n'i y'a ta k'a lajɛ c'est que mɔgɔ caman nana ni athlètes ye minnu kɛra premier ye ka kɛ deuxième ye u nana ni athlètes caman de u ka athlètes kun dafalen don. Mais an kɛra 3e ye an ka athlètes kun dafalen tɛ. Mais mun b'a yira ko n'an nana athlètes dafalen an fana ti premier prix sɔrɔ général. Mopti délégation u ka nisɔndiya k'a yira k'a fɔ ko u kɛra 3e ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Histoire la Mopti ka kɛ 3e championnat malien de karaté la. An bɛ dugawu dɔ k'u ye walasa san wɛrɛ u ka se ka sanayɛlɛ sɔrɔ ka tɛmɛ 3e place kan. Nin de kɛra aw garisɛgɛ ye an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan. Ɲɛmɔgɔyaso sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma. An bɛ foli ni tani lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw minnu sigilen filɛ ka télé ɲɛtaa lajɛ nin wagati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali julaw tɔgɔla soba an bɛ foli lase u ma n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye. Sɔɔni sisan an yɛrɛ bɛna taa an ceko nin kɛnɛ kofɔlen kan n'o ye Fiyaba 2018 ye. Walasa aw yɛrɛ ka feerefɛnw bɛ se ka lakodɔn cogo min na a ye wuli joona joona a ka télé ɲɛtaa sɛgɛrɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan walasa aw ka feerefɛnw u mankutu yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na. Sɔɔni sisan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ julaw tɔgɔla so kɛnɛ kan ni a bɛ fɔ o ma ko Fiyaba 2018. Ala ka sini don kibaru kɛnɛ jira an na.